kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn octobre kalo tile fɔlɔ san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Sorigi do dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Kalo saba sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɛmɛlen kɔfɛ kalandenw cɛmancɛtaw ani sanɔtaw u ye kalanso sira minɛ. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ani kalanso minisiri professeur Abinu Eteme u ye kalan daminɛ u y'o welewele da san 2018 san 2019 a kɛra Moptikaw fɛ yen. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen site administratif la a ye maa dɔw bisimila. A bɛ initiative Clinton maaw a bɛ olu kofɔ minnu nana yaasa kɛnɛya sɔrɔli o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a jamakulu ɲɛma Charlotte Lejeune ale de tun b'u ɲɛma. Yaasa denmansaw bɛ se ka kalanminɛnw sɔrɔ ka d'u denw ma nɔgɔya la cogo min na nin ye ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba ye jɔafiyɛba kalanminɛnw olu kama mun ni u k'a ma ko salon. Ni salon belebele min filɛ nin ye kalankɛminɛnw olu de danbe yen sanni feere o siratigɛ fɛ an wulila an taara ka taa nin jɔn fiyɛba in ka taa lahalaya lajɛ ani a ɲɛma ani ka dɔn k'a fɔ a nɔnaw an n'u masalana Seku Fofana ni ale ye secrétaire général organisation malienne des éditeurs de livres OMEL bakuruba fɔ la a bɛna ɲɛfɔli k'an ye nin jɔn fiyɛ belebele in lɔgɔlidenminɛnw olu ka hukumu kɔnɔna na a nafa ye min ye kalanden somɔgɔw ma. Dungbaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na. An bɔra k'o de fɔ kalo saba sɛgɛnnafiɲɛbɔ o tɛmɛlen kɔfɛ kalandenw u ye kalansow sira ta a bɛ camancɛ kalandenw ani sanɔ kalandenw a bɛ olu kofɔ minisiri ɲɛma ani a nɔkamaw u bɛ minisiri kofɔ mun ɲɛsin bɛ kalanko ma éducation nationale professeur Abinu Teme u ye kalan dayɛlɛ u y'o welewele da bidonya in na san 2018 ka taa bila san 2019 a b'o o kalanta a bɛ o kofɔ a kɛra Moptikaw fɛ yen. Moptikaw fɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kalanso caman olu de datugun bɛ k'a sababu kɛ mugujugukila jatigɛ walekɛbaw olu ka wulikajɔw ye ka se ka baara k'a tiɲɛ jamana o fanga marabaaw bolo cogo min na. Nin kalan dayɛlɛ in a bilara minɛn kɔnɔ mun bɛ ka dɔn k'a fɔ kalan kurayali ko fɔ den tanu olu minnu ye jamana siniɲɛsigi u bɛ se ka kalanbolow sɔrɔ a waati la cogo min na kalanw ka kɛ san kɔnɔ a cogoya la a ka kuncɛ a cogoya la yaasa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen na site administratif la a ye jamakulu dɔ bisimila a bɛ initiative Clinton maaw a bɛ olu kofɔ yaasa kɛnɛya bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na maa min tun b'u ɲɛ o tun ye Charlotte Lejeune ye nin délégation min filɛ nin ye u bɛna waatinin kɛ an ka jamana kɔnɔna na ministre de la santé mun ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani foroba sanuya sabatili ma professeur Samba So yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛw k'olu waleya cogo min na n'o ye ka maa 1,1 bɔɲanko k'olu ni kisi kɛnɛya ɲuman o sɔrɔli siratigɛ fɛ. Initiative Clinton ni kɔni olu ka wulikajɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ kɛnɛya bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ nɔgɔya la cogo min na fɛɛrɛw ni munna minnu kan ka bila o kɔnɔ yaasa u bɛ se ka waleya cogo min na u ɲɛsin bɛ o de ma fɛn min ye den tanu olu ka fatuliw da bɛ se ka sigi olu la cogo min na bange waati la minnu fana ni bɛ to da bɛ se ka sigi olu la cogo min na minisiri ɲɛma a y'a jira k'a fɔ délégation min filɛ nin ye ani gouvernement u bɛna baara kɛ kɛnɛya o lahalayaw de kan yaasa fɛn min ye hakili jolenw ni hakili carilen minnu bɛ u cɛ la olu bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na kɛnɛya malidenw olu k'o sɔrɔ. Salon ni y'a ta ko fɔlɔ ye n'u ko ma jɔafiyɛ belebele nin ye ekɔlidenminɛnw ka taa olu dangɛnɛmaya maaw bɛ se ka taa ɲɛdama ko la cogo min na k'o san k'o du den tanu ma nɔgɔya o siratigɛ fɛ. Seku Fofana édition dunuya o maa don secrétaire général de organisation malienne des éditeurs de livres OMEL o tɔgɔ la ale ye ɲɛfɔli k'an ye salon ko in kan jɔafiyɛ belebele in ekɔlidenminɛnko la. Laɲini ye min ye an y'a lakɔlɔsi san o san ni école ta sera école somɔgɔw bɛ boli la fan bɛɛ fɛ ka taa édition dɔ la ka taa édition wɛrɛ la dɔ bɛ taa géographie ɲini ɲɛmakɔrɔ a bɛna mathématique ɲini cité du Niger la an y'a ye o boliboli o ka jan mɔgɔw ma o bɛ mɔgɔw sɛgɛn kojugu min b'a to n'i nana yɔrɔ kelen na i bɛ se ka i ka denmisɛnninw ka école ta minɛn bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na o hakilina de y'a to an ɲɛmɔgɔ ko an bɛ foire organiser foire kɛ dɔ ka sigi ni mɔgɔ min sera yan
i bɛ se k'i ka fɛnw bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen waatinin kelen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn puseli ni ɲɔgɔn sama ni fɛngɛw ye comme an bɛ to k'o kɔlɔsi sugu kɔnɔna na cogoya min na. yalima aw ta in a sɔngɔ ka nɔgɔn ni yɔrɔ tɔw ta de ya? an ta in a livre ka ɲi ni yɔrɔ caman ta ye. misaliyala n'i taara dibidanin na, je n'ai rien contre les gens du dibida, n'i y'a la kɔlɔsi dibidanin na caman bɛ livre minnu feere a bɛɛ livre minnu ye an b'a fɔ ko livre piratew, ka mɔgɔw ka fɛnw ta ka taa ba yɛlɛma cogoya wɛrɛ la ka n'o feere mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ ye min y'a dilanbaga ye o tigi yɛrɛ bɛ yen. donc o bɛ don an n'u cɛ min b'a to u b'a fɔ k'an ka livre da ka gɛlɛn n'o tɛ anw bɛ taxe ni droit d'auteur ni fɛngɛ minnu sara minnu b'an ka livre ta ka taa pirate olu t'u sara, minnu yɛrɛ ye livre sɛbɛnbagaw ye an bɛ wari min sara olu ye olu t'u sara o ye. donc mais anw ka livre o livre ka ɲi ka tɛmɛ livre min bɛ sɔrɔ sugu la ka tɛmɛ a caman kan parce que anw ta ye original ye o bɛ mɛn denmisɛnninw bolo. lakɔlɔsila caman b'a fɔ ko an ye livre san dɔrɔn yanni san ka ban livre bɛ fara la parce que livre tɛ ɲuman ye a ma san a dilanbaga yɛrɛw bolo. aw dɛmɛlen don nin jɔfiɲɛ in sigili la, aw dɛmɛlen don? an dɛmɛlen don projet canadien dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko page, o y'an dɛmɛ ka nin dɔgɔdon in sigi ani bibliothèque yɛrɛ n'o ye ministère de la culture département dɔ ye olu ye kɛnɛ d'an ma an ka se ka dɔ fɛn sigi kɛnɛ kan cogoya min na. farafin sɛbɛnnikɛlaw olu bolonɔw bɛ aw ka gafe ninnu na kosɛbɛ? a caman n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara o sara i b'a sɔrɔ 99 bɛ anw yɛrɛ ka sɛbɛnnikɛlaw ye, o ye maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw, o yɛrɛ ye maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ a fɛn fɛn b'anw bolo a fanba bɛɛ maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ ka sɛbɛnni n'o ye. livre ani minɛn wɛrɛw de don wa? livre ni minɛn wɛrɛw, i bɛ cahier sɔrɔ yan, i bɛ bic sɔrɔ yan, i bɛ dictionnaire sɔrɔ yan, fɛn fɛn ye école minɛn ye a sac ni a règle ni lacrɛ ni chiffon ni a bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka sugu in na yan. dɔ bɛ k'an lamɛn sisan u b'a fɔ ko gafe tɛ se ka san, gafe wari ka ca, gafe e bɛ se k'a fɔ an ye gafe livre minnu bɛ yan u bɛ se ka bɔ joli la ka taa joli la? livre minnu bɛ yan a bɛ bɔ 200 la ka se 300 400 ka se fo 1000 ma. a yɛrɛ da man gɛlɛn kalan ɲinini na? a ma da man gɛlɛn. kalan ye fɛn min ye n'i bɛ kalan kɛ i bɛ kalan kɛ ni minɛn de ye min ye minɛn ɲɛnama ye. ni minɛn ɲɛnama tɛ i baara o baara kɛ f'i ka kɛ ni baarakɛ minɛn ɲuman de ye, ni baarakɛ ɲuman minɛn t'i bolo i bɛ baara kɛ cogo di? a daminɛra waati jumɛn jɔfiɲɛ in a bɛ ban waati jumɛn? a daminɛna alamisa tɛmɛlen a b'an kɔnɔ n'Ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'a ye fɔ araba ni comme dɔgɔ fiyɛ don ni dɔgɔ jɛra an bɛ tɛmɛ n'a ye ka taa se fɔ juma ma ou bien sibiri ma. n'i ma fili a kun kan ka ban kalo tile 29? a kun kan ka bɔ o de la nka munna a ma ban o la? ekɔliden masaw yɛrɛ y'a laɲini ko an ka tɛmɛ n'a ye dɔɔnin ko dɔw ko k'u m'u ka lisiw sɔrɔ o ye kaye ni fɛngɛw sa ko nka livre gafe minnu b'a la k'o lisi t'u bolo a ɲuman ye min ye an ka tɛmɛ n'a ye dɔɔnin o bɛ tɛmɛ an fɛ yan donc o de y'a to an y'a latɛmɛ ka taa. n'a fɔra k'e ka kuma denmansaw ani denmisɛnninw yɛrɛ ye funɛgɛnninw minnu kan ka gafe kalan e bɛ mun de f'u ye yaasa k'u hakili la min ka taa gafe kalan ma? jamana ɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye, jamana ka sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye, wa mɔgɔ o denmisɛnninw ma kalan comme kuma dɔnnaw b'a fɔ cogoya min na n'i ye so jɔ n'i ma den jɔ den laban bɛ so feere, den bɛ jɔ ni mun ye? den bɛ jɔ ni kalan de ye, wa kalan dɔnni a bɛ sɔrɔ gafew de kɔnɔ. anw ka laɲini ye min ye denmansa bɛɛ k'i jija an ka denw koro ka kalan kɛ. Seku Keita ale ye librairie ye o bɛ gafe feerela ko fɔ ale fana ni a ka gafew ni école minɛnw olu bɛ ɲɔgɔn na sanni feere o siratigɛ fɛ a kumana. min ye dusu lami ka na lɔgɔfiyɛ in na n b'a fɛ denmisɛnninw ka se ka gafe sɔrɔ u ɲɛna gafe sɔrɔ walasa u ka se ka dɔnniya sɔrɔ a kɔnɔ. e nana ni minɛn jumɛnw de ye ka di ka feere denmansaw ma? e nana ni minɛn minnu ye ka daminɛ kilasi fɔlɔ san fɔlɔ ka taa bila fo san 9 o gafew de bɛ ne bolo yan. a ka français b'a la a calcul b'a la. an ɲɛ b'a sɛbɛnnen na dɔ kan livre unique de français. o ye livre unique de français o ye collection flamboyant ye o ye 3e année ni 4e année ni 5e année ka taa bila fo 6e na. an ɲɛ b'a la fɛnɛ horizon d'Afrique. horizon d'Afrique o fana ye 6e tɛ gafe de. an ye bamanankan fɛnɛ sɛbɛnnen na dɔw kan i bɛ se k'o dama dama fɔ an ye? min bɛ yan nɔ olu fana bɛ yen o lɔgɔliden taw bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen ziiriw b'a la ntɛntɛnw b'a la kalanjɛ fana b'a la. ne b'a sɛbɛnnen na dɔn ka ɲanakɔrɔ ka tonkan. ɲanakɔrɔ ka tonkan o mana bɔra waati dɔ fɛ jelijafe fɛ waati dɔ la o an y'o kɛ livre ye k'o bila. n'a fɔra k'e ka kuma denmansaw ye i bɛ mun f'u ye? n b'a fɔ denmansa ye bɛɛ k'i jija bɛɛ ka na munumunu yan bibliothèque nationale la ka gafe dɔ san ka taa di denmisɛnninw ma walasa dɔnniya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ. nin ye musolaka ye ale fana nana n'a a bolofɛnw ye o bɛ gafew ni i ka dɔn ka fɔ ekɔliden minɛnw ko fɔ ale fana bɛna ɲɛfɔli k'an ye. an nana walasa mɔgɔw ka se k'an lakodɔn o la an bɛ wele bila denbaw bɛɛ lajɛlen ma ko ekɔliden minɛnw b'an bolo yan nɔ sakiw b'an bolo bɛɛ ka na sugu ka nɔgɔn. sugu in an y'a dabɔ walasa denbaw ni denfaw kana sɛgɛn kalaminɛnko la donc u kana sugu ka nɔgɔn yɔrɔ yɛrɛ a nali ka nɔgɔn. alimami Musa Tarawele
ale nana ɲɛdama kɛ minɛnw na a b'a fɛ ka sanni feere k'o waleya dɔw yɛrɛ san'a fɛ ka ban a kuma na. I nana a lajɛ. n nana lajɛ. E ye denmansa ye. Ne ye denmansa ye. Ne ye sanni kɛ. n ye sanni dɔ kɛ déjà n bɛ sanni kɛ parce que denmansaya fana ye responsabilité dɔ ye denmisɛnninw ka kalan denmansa kan k'i sen don a la kosɛbɛ a man ka da école dɔrɔn ka responsabilité ma n yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna la lecture kalan ka di ne ye kalanjɛ ka di ne fana ye donc ne b'a k'a lajɛ fɛn fila la denmansaya hukumu kɔnɔ ani n yɛrɛ ka bɛ se ka nafa sɔrɔ gafe minnu na n bɔ k'a lajɛ n'o sansi fana ye. An ɲɛ bɛ gafe dɔ la i bolo dɛ. Awɔ. I y'o san. n y'o bɔra k'o san sisan. A tɔgɔ. o gafe in tɔgɔ kuma o de Amadu Keyita. An ka kumakan kelen. An ka kumakan kelen parce que kumakan in na i bɛ se ka faamuyali dɔ sɔrɔ i yɛrɛ bɛ mun dɔ ka kɔrɔ o y'i ta ye i bɛ mun dɔ ye don o don kilo bɛ taa kalanso kuma in bɛna to ne bɛna kalan ni mun d'a kan n bɛ se ka faamuyali wɛrɛw sɔrɔ a la kuma bɛ se ka mun lase mɔgɔ ma ne nafa b'a la. Ale sɛbɛnbaga ye jɔn ye. Ale sɛbɛnbaga ye Amadu Keyita ye. K'u ka hakilisigi la na n'an ko ma sagesse e b'a fɛ ka kɛ ɲɛnatigɛ ye kɛ. Inshallah hakilisigi n'Ala sɔnna. I ni ce. nin tun ye salon fɔlɔfɔlɔ an ye lahalaya min sɔrɔ o kɛnɛ kan ni an ko ma première édition salon fɛn min ka dɔn ka fɔ jɔnfiyɛ belebele ka taa écoledenminɛnw ka taa olu dangenɛmaya maaw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na bibliothèque nationale la u bɛ yen nɔ. West Africa Democracy Radio bakuruba fɔla wadra u ye kalanbolo kɛnɛ sigi a kɛra dɔgɔkun kunfurancɛ daminɛ waatiw la juma ani sibiri kɛra hôtel Olympe la Bamakɔ yan u ye kɛnɛ min sigi o de ye ka kalanbolo ta ka ɲɛsin donkɔrɔ ɲininaw ma u bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ ɲinini ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ kunnafoni sira fɛ cogo min na tungalata o lahalayaw kan de k'o kɛ laselibaw ye maaw bɛ se k'o lamɛn cogo min na septembre kalo tile 28 ka taa bila septembre kalo tile 29 na u y'a kalanbolo ta ka ɲɛsin u ka baarakɛɲɔgɔn arajow olu ka maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan Bamakɔ ani an ka jamana dugubaw n'olu bɔra yen ka na tile 2 baɲango a baarabolo a kɛra o de kɔnɔ. Farikolo ɲɛnajɛ an bɛ bita kuncɛ ni o ye Adama Mayiga ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye farikolo ɲɛnajɛ o lahalayaw la. Adama bita ye jumɛn ye? Bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an b'a di fɛn min sɔnna dilanci ale ni bolola dilanci n'an k'a ma ko basketball kum kɔnɔna na sa an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan donc basketball la k'a fɔ coupe du Mali a finalu kɔni olu tanna sibiri tɛmɛnen Salamatu Mayiga ale kɔnɔna na ACI 2000 la donc musolakaw fan fɛ Joliba AC ale kɔni se b'a sɔrɔ Atar Club de Kidal kan a kɛra 79 61 o kɔfɛ fɛn min ye cɛlakaw fanfɛla la Real de Bamako ale se b'a sɔrɔ fɛn min ye AS Police kan o kɛra 57 donc ni final ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Joliba musolakaw olu b'u ka coupe 26 sɔrɔ coupe du Mali o hukumu kɔnɔna na Real de Bamako cɛlakaw olu b'u ka coupe du Mali 15nan o b'o sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn nin waati la sa fɛn min ye coupe du Mali a kɔni ale de bɛ kɛ ka fɛn min ye fédération malienne de basketball ka saison ka datugu pewu n'o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ senna dolanci la an bɛ taa fɛn min ye jamana kɔ kan Europe kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye Ligue des champions a tile 2nan o dolanci kɔni olu bolalen don fɛn min ye tarata ani araba a bɛ daminɛ fɛn min ye tarata don donc Lazara mana tɛmɛ ni sanga 55 ye n'an k'a ma ko 16h55 o hukumu kɔnɔna na tarata don dolanci minnu bolodalen don olu filɛ nin ye donc Hoffenheim ka bɔ Allemagne ale ni Manchester City ka bɔ Angleterre olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Juventus de Turin ka bɔ Italie ale bɛ Young Boys Bern ka bɔ Suisse ale b'o bisimila Bayern de Munich ka bɔ Allemagne ale ni Ajax d'Amsterdam ka bɔ Pays-Bas olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lyon ka bɔ France ale ni Shakhtar Donetsk ka bɔ Ukraine olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Manchester United ka bɔ Angleterre ale ni Valence ka bɔ Espagne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CSKA Moscou ka bɔ Russie ale ni Real de Madrid ka bɔ Espagne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mercredi don n'o arabadon ye an b'a fɔ dolanci fana bɛ daminɛ waati kelen na n'o ye 16h55 ye ka taa a bila 19h waatiw la o hukumu kɔnɔna na dolanci minnu bolalen don olu dɔw filɛ nin ye PSG ka bɔ France ale ni Étoile Rouge de Bergame ka bɔ Bosnie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tottenham ka bɔ Angleterre ale bɛ FC Barcelone ka bɔ Espagne ale b'o bisimila Naples ka bɔ Italie ale ni Liverpool ka bɔ Angleterre olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dolanci laban fɛn min Atlético de Madrid ka bɔ Espagne ale bɛ FC Bruges ka bɔ Belgique ale b'o bisimila
adama an b'i fo i ka baara ɲɛdɔn timinandiya ni jija i bɛ o min kɛ yaasa an lamɛnbaw a n'an kalanbaw u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko k'an bɛn don wɛrɛ adama mayiga journaliste donso radio bɛn ale kumaso kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru ale ka ni laseli ninnu de bɛ an ka bi kunnafoniw kuncɛ mun labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Sorigindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini fana ye don dɔ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛma yan n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal bambara la mais maraka fama ka reportage belebelew ani a ka kunnafoni jataraw a b'a bɛɛ lajɛlen malizoom.net ale sanfɛ n'a ka d'aw ye www.malizoom.net w3 tomi malizoom tomi net a bɛ maraka fama ka kunnafoni jataraw bɛɛ lajɛlen mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini inshallah kunnafoni kura ale kɛnɛ kan. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.